An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jije sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara sa kalo 9 ye septembre kalo bi o tile 17 ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'o ye domama kɔnɔ ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'a ladɔnna k'a fɔ araba su ka dugujɛ alamisa la kolongo marabolo dugu bɛ n'a wele ko ɲaro jadiwale tigilamaw ye olu ka pɔn kɔni kari o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi a yirala k'a fɔ ko irisilakaw ka mercenaire dɔw kɔni kan ka na an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na jadiwale tigilamaw ka ɲɛmaaba min bɛ yen n'a wele Nadi Abu Wali Ali Sarawi kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɔnɛna din na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi loi d'amnistie a kɔni yirala k'a fɔ ko yɛlɛma donnen don o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ araba su ka dugujɛ alamisa la kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ kolongo marabolo dugu min n'a wele ko ɲaro kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko jadiwale tigilamɔgɔ kɔni nijuguya wale ta ka ɲɛsin olu ka pɔn ma ni ka pɔn in kɔni kari yaasa taa ni ka segin kɔni o ko bɛ se ka gɛlɛya cogoya mun na yaasa ka priorité d'an ma karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ye ɲininkali kɛ u ka donso ɲɛmaa la Seni Jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne ye Seni Jara ye n sigin bɛ Lutan ne yɛrɛ donso minnu bɛ yen bi ala ka kalifara ne olu ka ɲɛmɔgɔ ye ne donso kɛ rapporteur yɛrɛ ka taa dɔngali ka taa farabugu fɛ ka taa bila fo Mamadaga ka n'a bɔ fo Jɛnɛnu fɛ a bɛɛ lajɛlen rapport de b'a kɛ ne de kɛ baara ye o papier da ye. Seni Jara ye kunnafoni sɔrɔ ko araba sufɛla fɛ ka dugujɛ alamisa la ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ ka taa kolongo mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲaro pɔn dɔ bɛ yen ka taa mugu dɔ pɔn in na ka pɔn in wuli ka bɔ a nɔ na a ko kɛra cogo di. Araba n'an b'a fɔ alamisa su min waati an balala ke mini mankan mɛn an y'a sɔrɔ a donna pɔn min na n'i bɛ bɔ kolongo ka taa ɲaro i bɛ tɛmɛ Basankura fɛ siraba kelen don ka don ɲaro dugu kɔnɔ pɔn kɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ofisi ke baara fɔlɔ kɔnɔ san 60 wala san 40 ko a b'o bɔ an y'a sɔrɔ mini de don n'a ko wuli donso de bɛ tɛmɛ a sira in fɛ ni sɔrɔdasiw bɛna olu de bɛ tɛmɛ a sira in fɛ ka don ɲaro an b'o tɛmɛ mun kɛ na n'an bɛ ɲaro kanu kolomajɛ u y'a dabɔ ka se k'o sira de tigɛ gɛlɛya ka don an ka taama kɔnɔna na. Aw yɛrɛ ka jateminɛ la u bɔra fan jumɛn de fɛ ka se ka na nin waleya kɛ ka ɲɛsin pɔn in ma. Maa minnu bɔra ɲaro dugu kɔnɔ yɛrɛ fɛ ka n'a kɛ nka maa min ye baara in kɛ mɔgɔ 2 maa caman kɛ mɔgɔ 2 de nana baara in kɛ ka boriki segin. Nin y'u siɲɛ 2 ɲɔgɔn ye ka don ɲaro fɔlɔ kɔfɛ ka na se nin kɛlima labɛn foyi ma ta kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka finitigilakaw fɛ ka se ka hakili to ka ɲaro n'a lamini na wa. Fɔlɔ in tɛmɛlen kɔfɛ an ye kunnafoni di Mali yɛrɛ fanga bonda si tɛ ko ne ka kunnafoni ma tɛmɛ yɔrɔ min na maa minnu yɛrɛ kan fini ko in ma o kunnafoni ninnu dilen kɔfɛ k'u ye wuliki dɔ ka kɛ na u nɔfɛ ala ka gɛlɛya dɔɔnin bɔra o kɔnɔna na ka na se bi ma u bɛ yɔrɔ minnu na an'u baara kɛ mouvement minnu fɛ diɲɛ don o don ne fɛnɛ baara kɛ kunnafoni di fo ka na se araba k'a dugu jɛ alamisa la fo ka na se o ma a bɛ balani na ne ye nin bɔ u ye kɛ kɔn min ye n ko sigin b'a kan k'u taa laban na u sigira k'a fila fo ka taa se ne ma. Ne nin ko tora sen na o yɔrɔw la baw ka baara sirilen foyi kama ni sɛnɛ tɛ ne nin ko tora sen na a tɛna baw ka cikɛ bila ngalama na o yɔrɔ la ko kura. Ablaye o kuma kɔni an tɛmɛn'u kan k'a poro ɲaro bi ka taa bila fo ɲɔnɔ fo kalan nanpala n'an bɛɛ waani o dugu si tɛ ko Mamudu Furu b'o kɔnɔ k'i bɛ se ka taa foro kɔnɔ sa samiya kɔni o tiɲɛna manijɛ yɛrɛ bi maa si tɛ manijɛ dugu kɔnɔ a maa bɛɛ bɔra hali sɔgɔma ne yɛrɛ y'a maa dɔw wele u tɛ jamana yɛrɛ ka yan manijɛ bɛɛ bɔra manijɛ dama tɛ nasanbugu yɛrɛ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ u ye mugu de biri u ni lakana mɔɔw cɛ manijɛ ni nasanbugu cɛ anw yɛrɛ ta kɛra manijɛ ni nasanbugu cɛ bi nasanbugu yɛrɛ wulila maa si tɛ nasanbugu yɛrɛ dugu kɔnɔ k'a sababu kɛ nin gɛlɛya in ye. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen jumɛn de kan ka tigɛ bi sanko ka se ka nin daga in bɔ maaw da la. Fɛɛrɛ min kɔni bɛ kan ka tigɛ o la toujours anw b'ala k'a f'u ye maa o maa bɛ terrain kan ko tini bira bi ni mun tɛ anw den anw dɔn anw kɔrɔ tɛ terrain kan kun k'e b'a kɛ muguti walima ko fini bira a bɛɛ anw denw n'an dɔgɔninw de ye anw y'a jira o la anw dɔw de don an k'an tɛgɛ da ɲɔgɔn ma n'an y'an tɛgɛ da ɲɔgɔn ma hala muguti yɛrɛ tɛ nin ko ye a bɛ ban anw de bɛ ɲɔgɔn dɔn minnu b'ala kungo kɔnɔ u bɛ dugu kɔnɔ yɔrɔ minnu na maa minnu bɛ an ye ɲɔgɔn dɔn koyi yɔrɔ jan ko tɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn
namara ani ɲɔgɔn janfa an k'o bɔ a kɔnɔ nin ko in tɛ ko gɛlɛn ye o an kama kɛ ɲɔgɔn janfa damadi nata ani wari kama janfa de don o janfa bɛ ka bɔ fa jumɛn fɛ o janfa baara kɛ bɔ duguw de kɔnɔ k'i se dugu kɔnɔ m'o ma maa si tɛ k'i to kungo kɔnɔ kɛ dugu kɔnɔ maa siyɔrɔ dɔn walima kɛ dugu kɔnɔ maa taarɔ bɛ kungo kɔnɔ n'a sɔrɔ dɔ tɛ dugu kɔnɔ k'a fɔ o ko k'aw minnu ye donso ye k'aw bɛ wulikɛjɔ ta ko ka taa baga maa dɔw ma k'a sɔrɔ olu sen t'a la e bɛ jaabi jumɛn don o kuma la i b'a mɛn maa o maa dara k'u baara k'o kuma fɔ a bɛɛ ye manu jɛɲɔgɔn ye o min tɛ maa siya o siya ye siya ko tɛ a baara ko fɔ siya ko tɛ fila ko tɛ bamanan ko tɛ bɛnna ko tɛ kɔrɔbɔrɔ ko tɛ i b'a kuma mɛn donsow ka ko kɛ gɛlɛn maa o maa ka o bɛɛ lajɛlen ni manu bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn ba a bɛɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ munna aw yɛrɛ marifa ta ka lakana sabati ye k'a sɔrɔ jamana kɔnɔ na a bɛ fɔ ko lakana bɛnnen bɛ lakanabaaw dama de ma aw tilala ka marifa ta k'a b'a yɛrɛ lakana munna a y'o kɛ anw ye lakana ta kosi saba de kama k'a daminɛ mamadɛgɛ kana se ma san seegin tɔ ye kalo saba de an ko anw yɛrɛw ni an bololafɛnw an musow n'an denw u ka far'o la n'u far'o la anw tɛ kɛlɛkɛla ye kɛlɛ yɛrɛ nege tɛ anw na nka ni maa o maa ma far'o la e min bɛ maa o maa ma anw ba an yɛrɛ kuma bɔ n'i ta ye an ka marifa ta kun ye nin ye lakanabaaw de ma se k'u jɔyɔrɔ fa bi n'i ko lakanabaaw ma k'u ka na kungo kɔnɔ bi hali k'a fɔ k'u yɛrɛ fa a ka sɔ kunna ye kuma ka laban kɔnɔ hali bi nin ko in mun ye nin ye an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala k'a ta ka bɔ an ka hɛrɛ la an ka dugawu kɛ an ka hakilila kɛ kelen ye ala k'a tɛmɛ ka bɔ an ka hɛrɛ la ni tun bɛ tali kɛ Seni Jara la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ta ka ninnu magɛn an ye kunnafoni laban minnu yɛrɛ sɔrɔ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko nin maa caman yɛrɛ bɛ ka u ka minɛn ta ka bɔ nin dugu in kofɔlen nin na gɛlɛya y'a sababu ye ala ka basigi nati nin marabolo nin kɔnɔna na n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo la donsoya kɔni kuma cayalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya B3 donsow a yirala k'a fɔ ko donsow kɔni bɛ bin maaw kan a kuma kɔni cayalen bɛ lajɛrɛ dɔ tun bɛ B6 kaw fɛ yen nɔ B3 donso ɲɛmaa Sinɛ Danbele ale tun b'o kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn fɛn kɔni bɛ ka fɔ ka ɲɛsin donsow ma k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalonfin de ye an ka Sinɛ Danbele lamɛn. Ne ye Sinɛ Danbele ye kabi kɛlɛ wulila u b'a fɔ ko donsow bɛ mɔɔw fa ten o tɛ tiɲɛ ye ko donsow bɛ wari minɛ mɔgɔw la o kuma tɛ tiɲɛ ye ne jɔni filɛ B6 ni cɛ min bɛ se k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ an ka dugu donsow ye alimani biya kan ko a ka nin wari sara dɔ k'a bolo kɔrɔta ko B3 donsow y'a kɛ k'a daminɛ komini 3 in bɛɛ o tɛ dugu tɛ komini 3 in bɛɛ la ko B6 komini wala NVD komini ou bien Dembugu komini ko B3 donsow de ko dugu ka nin alimani sara o dugu tɛ komini bɛɛ la u bɛna mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ waati min u ye mɔgɔw wele ka taa Dembuguba la minnu taara papier siɲɛ ani minnu y'u ka hakilina ta fo donsow k'u ka marifa bila n'o t'u bɛ fa anw ye alimani bi o de kan wa hali sini ni ne ɲininkala ne b'o de fɔ o de bɛ yen fana mais dugu ka nin alimani sara o tɛ yen mais ni ne nin ko ne ka sa ni ne ma sa ne bɛ fa ni t'a fɛ k'e fa n b'a fɛ i ka wari dɔ sara wari sara kun de y'o ye n'o tɛ u ma juguman tɛ an ko mɔgɔw ka cɛbɔ kɛ yan u y'a kɛ kuma jugu ye faamaw ye ne wele ko mun kama ko an ko cɛbɔ ka kɛ ko dugu o dugu cɛ kelen kelen ne ko ɔhɔ an y'a fɔ ko ani dugu o dugu wa kɛmɛ kɛmɛ ne ko an y'a fɔ ko mun na sɛku gofɛrɛnɛ yɛrɛ ne wele ka ne ɲininka ne ko a fɔla kun min kama dugu o dugu wa kɛmɛ ne ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u bɛ balo ni fɛn dɔ ye u bɛ baara kɛ ni fɛn dɔ ye wa kɛmɛ in kɔrɔ ye o ye n'a fɔla ko kɛlɛ wulila an fɛ sisan ko donsow k'u bɛ taa dɔ bɛ telefɔni ci ko donsow taa to yan fɛ a kan ka taa laɲini min na a ti sabati hali an ka sɔrɔdasiw bɛɛ ten donc o yɔrɔ la ne ka mɔgɔw bɛ donsow cɛra e bɛ nin miiri ne ka mɔgɔw bɛ est ce que la ne kan ka telefɔni ci ni saya bɔra la ne ka mɔgɔ bɛ sɔrɔ a la o de ye an ka cɛbɔko kun ye ne tun ma bala dɛ ne ye san 12 de kɛ ka garibu wara mara donc diɲɛlatigɛ la bɛɛ ne sigiyɔrɔ don ne ye Modiba de ye ne faso de ye Sɔmɔdugu ye mais ne sigiyɔrɔ nana bɛn ɲɔgɔn yan mais ne bɔra Gabɔn de ka sɔrɔ ka si ɲɔgɔn yan ma o foyi sala ka ne to Abijan mɔgɔ caman bɛ kɛlɛ kun t'a dɔn ne bɛ dɔ dɔn a la alikamalilayi dafa la ala ta n'ala dafa la jɔn t'i dafa ne m'a fɔ ne dafa la dɛ mais ne y'o min fɔ commune mɔgɔw ye an ka ɲuman minɛ kuma minnu bɛ fɔ tiɲɛ tɛ dɛ lacɛnni kumaw don kɛlɛ in nana a nana k'an ka sigida buruja ka mɔgɔw fa fu hali kun t'a la diinɛ ko tɛ nafolo ɲini ko tɛ u nana kun jumɛn kama a b'u ɲininka u nana kun jumɛn kama burumusi tigɛ o burumusi don o nin o bɛɛ bɛ yen n'a ka d'e ka kurusi tigɛ n'a ka d'e burumusi bila Mali a fɔla ko layiki de n'a fɔla ko layiki ko bɛɛ k'i ta kɛ mun na dɔ bɛ na dɔ jagosa marifa la ko fo dɔ ka data kɛ o yɔrɔ la aw yɛrɛ ka hakili mara k'a fɔ ko tiɲɛ anw ta tɛ yɛrɛ yira ye waso tɛ foyi tɛ anw ta ye sigida ko de ye anw y'a dabɔ sigida ka lafiya de kabi ala ye ne da ma deli ka ɲɛmaya ɲini ma deli ala fɛ ala ka kɛ ɲɛmaa yɛrɛ mais ne y'a deli ala fɛ ne kana kɛ jɔn ne tɛ kɛ maa si ka jɔn ne y'o deli ala fɛ Bisi n'a mara mɔgɔw Dembugu n'a mara mɔgɔw o de ye sigida bɛ lafiya cogo di mais min ye mɔgɔw tɔɔrɔ n b'a yɔrɔni kɔrɔ dɔɔni u k'a faamu ko kun dɔ b'a la yanni kɛlɛ in ka wuli o y'a sɔrɔ misitigiw de ka misiw bɛ tiɲɛni kɛ foro kɔnɔ kosɛbɛ faamaw tɛ se k'a kuma fɔ hali ne taara n'a miiri la olu tɛ se k'a kuma fɔ ka ɲɛ parce que maa min bolo bɛ da kɔnɔ i tɛ se ka tiɲɛ fɔ an ye an b'olu bisi min na o digila misitigiw la misitigiw de ye kɛlɛ yɛlɛmɛ ni ka kɛlɛ in na k'a kɛ donsoko ni filako ye tiɲɛ tɛ
mɔgɔ ni dɔn ni nana ne fɛ ne bɛ tiɲɛ f'u ye état tɛ ne kɔnɔ ne bɛ balo cogo min t'a dɔn kabini ne bɛ pétrole la mɔgɔ si tɛ pétrole bɛɛ min b'a fɔ ko Sɛnɛ taara kun siɲɛ ko nin kɛɲɛ su in na fɔlɔ wala nin kɛɲɛ wula in na mais wari tɛ n fɛ dɛ n ye kalo 2 kɛ pétrole la ni Ala ni kira cɛ dɔrɔmɛ 20 tɛ n kun malo fana tɛ n fɛ mais n bɛ balo fɛn dɔ la n b'o fɔ sisan buran haya dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ su fɛ yan dugu ka jɛ hali n'a kɛra 100 ye n b'a tɔmɔ n ye wari kɛ ka balo la pétrole la mais n m'a fɔ maa y'a kɛ tan n b'a dɔn Ala bɛ yen sabu ne karamɔgɔ ye min fɔ n ye a ko sɛgɛn kɔni ye tiɲɛ ye nka a ti ban fiyewu o y'a damana ko dɔ ye ale taamana sen na ka taa Magan Dirisa Jara ne ye kalan kɛ ale de fɛ Ala k'an ka jamana kolosuma jamana dɔnnibaw ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka dugawu kɛ maa fa in t'a solution ye dɛ dugawu ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de y'a solution ye ne ye dɔ fa bi dɔ bɛ wolo ne ye ne fa hali ni ne ma se k'a juru sara ne den wala ni mɔden a dimi b'o minɛ hali n'a ma ne dɔ ta sɔrɔ a bɛ dɔ wɛrɛ ta sɔrɔ donc fali tɛ a solution yɛrɛ ye a yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani dugawu ni sarakati fɛn min b'a ban cogo di mɔgɔw sigilen ko anw ye maa fɔlɔ Ala de y'an seere ye juma o juma kuranna kalan bɛ anw fɛ ka Yasini kalan an ka sigida bɛɛ sitanɛ bɛ bɔ a la cogo min o donba caman bɛ yan Ala ye juma o juma da ni mɔgɔ min ko tiɲɛ tɛ juma dɔ i bɛ se ka na ne wari di alimami ma sisan a bɛ dɔ tɔɔrɔ mais i ma kojugu kɛ o mais a bɛ dɔ tɔɔrɔ o la i ka ko bɛɛ tɛ se ka diya mɔgɔ ye a bɛɛ tɛ se ka goya mɔgɔ ye mais an kɔni bɛ min fɔ anw ye burusi kɔnɔ mɔgɔw ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walahi faama ninnu bɛ na kalo 6 wariw bɛ ta faamaw tɛ se ka foyi kɛ fɔ anw de ka bɛn o tuma n'anw ma bɛn a bɛ kɛ anw de la donc an bɛ fa hali ni maa sala sisan ne wele ko kana kunna i bɛ téléphone ci u b'a wele ko a ka a fili sɔngɔ filɛ nin a datuguli bɛ a bɛ kalo joli bɔ farabugu datuguli a bɛ kalo joli bɔ sɔrɔdasi joli bɛ Mali kɔnɔ u ye mun k'a la donc an ka hakili mara ni tun bɛ tali kɛ B3 donso ɲɛmaa na Sinɛ Danbele a tun bɛ lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan B6 kɔnɔna na a ye nin laseli kɛ yen nɔ an bɛ min fara nin kan Ala ka bɛn ni basigi ni kelenya nati an ka jamana kɔnɔ Ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye kunnafoni kɔni carilen don k'a jira k'a fɔ ko Mali furancɛla fanga ɲɛmaaw ko ni Irusila jamana ka kɛnyɛrɛye lakana cakɛda ba min bɛ n'a bɛ wele ko Wagner k'olu kɔni bɛ labɛn na yaasa olu bɛ se ka na an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ cogoya mun na ka na lakana sabati n'a bɛ f'o ma ko mercenaires a kuma kɔni cayalen don kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko maa n'u yɛrɛ kan ka sara ka se CFA wali miliyari 6 ma kalo kɔnɔna na Faransi jamana Emmanuel Macron ale kɔni kilo dolen ni ŋunuŋunu na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni Irusila jamana denw kɔni cunna an ka jamana kɔnɔna na nɔ ko Faransi b'a ka minɛnw cɛ o dugusajɛ bɛɛ lajɛlen na nka hali ni yɔrɔ la Mali jamana ɲɛmaaw maa si kɔni ma olu dɔ kumakan mɛn nin ko la fɔlɔ a kuma kɔni ŋunuŋunu bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na mercenaire ko kelen ni kun kan Maliden dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni kuma min kɔni filɛ nin ye ko ni kɛra kɛfɛn ye k'a ni kɛli ka kan dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a ni kɛli man kan an ka Maliden dɔw lamɛn ne bɛna mun fɔ an ɲɛna o y'a ye kibaruya ɲɛnɛman tɛ jamana in ye kibaruya ɲuman tɛ Mali ye parce que Mali bɛnna ka se yɔrɔ min ma bi n'a fɔra ko maliyɛn denw yɛrɛ tɛ se ka Mali wuli ka bɔ o bin dingɛ kɔnɔ fo ka taa mercenaires ou bien k'a fɔ ko paramilitaires maa minnu société c'est comme an yɛrɛ ta bolo bɛ yan nɔ Segin comme ɲɔgɔnna n'a ɲɔgɔnna ninnu minnu bɛ jɔ ka fɛngɛw kɔlɔsi ani privéw maa kelen kelenw bɛ se k'u ta ko garde corps rapproché olu ɲɔgɔnnaw ka t'olu ta nin ye jamana ma fitina de binni o tɛ ka bin dɔrɔn dɛ ka tila ka a tɔn tereke jugu ma ni kɔni an fɛ ni maa mun nana ni nin hakilila ɲɔgɔnna ye Mali kɔnɔ a tigilamɔgɔ ma kan ni liberté a tigilamɔgɔ ma kan ka taama Mali kɔnɔ parce que an maliyɛn denw an ma dɛsɛ an yɛrɛ kɔrɔ an maliyɛn denw hali bi an cɛla cɛw bɛ o cɛw bɛ Mali la. Vraiment n'a kɛra a ka d'an ye sabu an ɲɛ b'a la lakana bi an ka mɔgɔ minnu bolo n'u nana k'u bɛna anw dɛmɛ kɛlɛ la an ɲɛ b'a la hali bi nɔ t'a la ka bɔ bon an bɛ changement de kɛ cogo min na nɔ bɛ se ka bɔ san joli kɛlɛ kelen t'a la ka ban mɔgɔ minnu yɛrɛ nana kɛlɛ kun tɛ degré ma dɔ de farala kan o tuma na anw kɔni fɛ ni Irisi de bɛ se vraiment olu ka na an k'olu fana ko baara lajɛ. Irisi kɔni ka nali kɔni o kɔni an tɛ fɛn kɔni t'o la fɔlɔ mais an b'a jigin k'a fɔ ni Irisi nana an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la dɔɔni a ka fisa ni Faransi kɔni ka nin ɲɛdafilɛtigɛ baara nin ye quoi vraiment an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ma jigin sɛnɛ yɔrɔ foyi sɔrɔ Faransi kɔni na tiɲɛ ka d'Ala ye. An ka hakilinata ye mun ye an kɔni tɛ fɛ maa si ka na an ka jamana kan mun ka d'an ye an ka finitigiw min bɛ yan olu de ka d'an ye an bɛ olu de fɛ an bɛ olu fana de soutenir tiɲɛ na mun ka di ne kɔni ye an ka finitigiw de ka to yan. Ne yɛrɛ hakili la ko ne min sara u ye kalo kalo an yɛrɛ an ka cɛ dɔw bɛ yen maa caman bɛ yen min sɔrɔ se ka u bɛ se kɛlɛ la u bɛ se kɛlɛ kɛ cogo n'a y'u dege walayi u bɛ na debasi min don ninnu na n'u y'a dɔn an yɛrɛ kun na an ka ko an bɛ se ka dilan yɛrɛ ka sɔrɔ ala mɔgɔ ta fiyewu an minnu ta ye an ka jamana ye an de bɛ se ka jɔ an yɛrɛ ye an bɛ se ka san an yɛrɛ walayi a bɛɛ kelen Irisi wo Ameriki wo ni ye tiɲɛ wo an k'an jɔ an yɛrɛ ye an ka jamana an ka defa. Lituma talikɛ Maliden dɔw ka sariya la y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka di Mali la Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ bi jariwale tigilamɔgɔ ka ɲɛmaaba dɔ kɔni fala Mali kɔrɔyanfan fɛ n'a wele Aduna Abu Ali Wali Sarawi a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko ni bɔnɛna nin na
kunungo shura Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale bɔra ni k'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko a fagara. Malidenw hakilina ye jumɛn ni fagali la an ka maliden dɔw lamɛn. An b'a jateminɛ k'a fɔ ko ye ko ɲumanba ye surtout a kɛra Faransi armée min fɛ n'o ye armée ni mɔgɔw bɛ ka wuli a contre la k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'a ka taga donc o ye ko ɲumanba ye nka an b'a kalama k'a fɔ fɛnɛ ko djihadistiw fɛ ni mɔgɔ kelen sara o tɛ ko tiɲɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a place ta donc an b'a miiri k'a bisigiya fɛnɛ k'a fɔ ko ni saya bɛ se ka kɛ kojuguba ye u ma min b'a to an bɛ se ka avance sɔrɔ u kan. Bon ne hakilina ye fɛn min ye nin ko kan komi nin tile fila in na ŋunuŋunu kan dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko an ka jamana ni Rusiw ka entreprise privée dɔ bɛ partenariat la ko k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛkɛ cɛw bila ka na Mali la donc ne hakili la Français ka politique de ye nin ye k'a yira anw na k'a fɔ donc n'an ye nin annonce in kɛ sisan k'a fɔ k'an ye djihadiste chef dɔ faga mɔgɔ minnu yɛrɛ ɲininka an dun bɛ k'a fɔ ko ninnu mɔgɔ ninnu san 8 u bɛ an dala yan bi u tɛ ka foyi kɛ donc ja nafa b'u la. Olu u ka ɲɛmɔgɔ fagali t'a to ni u ka tiɲɛni fanga bɛ dɔgɔya au contraire même tuma caman dɔ de bɛ fara a kan parce que mɔgɔ tɔ minnu bɛ yen minnu bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye olu bɛ na ka na kojuguba wɛrɛw de kɛ pour que olu ka se ka fanga sɔrɔ u tɔɲɔgɔnw cɛma donc o de bɛ se ka ne jɔrɔ. Jean-Yves Le Drian n'o ye Faransi ministre des affaires étrangères o y'a fɔ comme quoi ni Mali ye nin kɛ olu bɛ taga ONU bɛ taga olu ni fɛn o fɛn bɛ jɛkulu kelen na olu bɛɛ bɛ taga ka bɔ Mali la. Florence Parly n'o fɛnɛ Faransi ministre de la défense ye o fɛnɛ y'a fɔ comme quoi ko Faransi tɛ se ka jɛ n'a ye Mali ni Russie ka accord dɔ signé donc pour que ka nin accord ko in bali Faransi bɔra ni nin kuma in ye bi k'a fɔ ko nin fagara nin bɛna kɛ sababu wɛrɛ mun b'a to Mali dirigeants bɛna n'a fɔ comme quoi Faransi bɛ yan terrorisme kɛlɛli la donc accord bɛ se ka bali cogoya dɔ la ne kɔni fɛ o politique dɔrɔn de don sinon nin tɛ koba ye kosɛbɛ. Ka bali ka nin fisaya ko kuma bɔ an ye bi tan k'an to ni sama-sama na n'u ye kɔni bon a kɔni bɛ i n'a fɔ fɛn dɔ de don u bɛ k'o yɛrɛ ɲini de quoi et puis k'a fagala k'a bɛ sɛmɛ dama-damani bɔ a ma fɔ ka k'u nin yɛrɛ de walima su la yɛrɛ donc o mun bɛ se anw ma sisan. A fagara ɲana a fagali ɲana mais anw filɛ yɔrɔ min na sisan anw b'an yɛrɛ ɲinina de nin jamana in kɔnɔ donc n'olu y'a faga u ye baara ɲɛnama kɛ o ɲana mais mun fana ye Rusiw bɛ na anw dɛmɛ ni mun kɛ ko ni fagali ko kuma n'o bɛna ɲagami ɲɔgɔn na vraiment o t'anw fɛla ye nin wagati in na anw tɔɔrɔlen don an ka jamana in kɔnɔ bɔda t'an ye sunɔgɔ t'an ye an lafiyalen tɛ donc n'an ko k'an bɛna lafiya tuma ko wɛrɛ de bɛna don o kɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la an y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na jamana in basigi ala k'o sabati n'an bɔra ye loi d'amnistie ale kɔni yɛlɛmani baaraw tun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana kiirisoba o tun bɛ ka baaraw kɛ yaasa o bɛ se ka yɛlɛma don ni sariya sen na cogoya min na kunungo alamisa don septembre kalo tile 16 u ni CNT maaw tun bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ yaasa o bɛ se ka yɛlɛma don sariya sen na cogoya min na a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko yɛlɛma donna sariya sen na an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ninnu olu ka yafa bɛ se ka kɛ olu dɔw ma cogoya min na yaasa ka prérogative d'a ma Mamadou Kasonge ale ministre de la justice ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Donc mɔgɔ minnu ye actes posés minnu tun bɛ se ka kɛ infraction ye donc ni loi in votelen u tɛ se k'a nɔ minɛ a ko la tuguni donc o kɛra pour que ka na ni bɛn ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ pour que autorité fana minnu bɛ ka transition conduit u ka se ka transition baaraw kɛ u hakili sigilen. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadou Kasonge a y'a fɔ cogo min na ala ka jamana in basigi o kɛnɛ kelen kan CNT tɔnden dɔ y'a yira k'a fɔ ko sariya nin kɔni k'ale ma sɔn a ma ale kɔni ma sɔn k'a bolo kɔrɔta Aramata Jawuli ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ni ko tiɲɛ maa o maa ye ko kɛ maa o maa sera maa wɛrɛ ma maa o maa ye mɔgɔ degun i kan ka kiiri bɔ ni kiiri bɔra i ye min degun o ka kan ni min ye salaya kɔnɔ e kan ka ɲangi n'o ye ne ɲɛ bɛ nin sɛbɛn ninnu na cogoya min na u tɛ taa o sira fan fɛ i b'a ye fana nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ nin sɛbɛn fɔsɔ salaya façon ta Mali kɔnɔ yan ka mɔgɔw lajiya k'a sɔrɔ u nɔgɔlen don. Ni tun bɛ tali kɛ Aramata Jawule ale y'a fɔ cogo min na ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ ni kuma kɔni ka ca dɛ yafa ka kɛ mɔgɔ ma yafa ka kɛ mɔgɔ ma kojugu dun tɛ ka ban jamana kɔnɔ fiyewu kuma bɛɛ sariya dɔ de bɛ taa ko ka yafa kɛ mɔgɔ ma ala ka hakilina ɲuman di an ka marabagaw ma n'an bɔra ye gouvernement kun ye wari dɔ bɔ k'a yira k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna na ŋunuŋunu kɔni ye bɔra k'a yira k'a fɔ ko nafolo kasawe min tununa ale la ko a bɛ se miliyari 50 bɔɲɔgɔnko ma yaasa k'a prérogative d'a ma Majasa Kaba Jagti ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Vérificateur général ale ka baara ye ka yuruguyurugu kɛlɛ kosa in na gouvernement ka wari min dira covid 19 kɔnɔna la a ka sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ ko
Mali la miliyari 50 o de tununa Covid wari kɔnɔna la. A kɛra san 22 de concerné. Ni wari nin bɛɛ tununa fan jumɛn na? Yɔrɔ ka ca mais n'i y'a la kumabaya la a ka baara in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Tessim président chambre de commerce et d'industrie du Mali o ye masque marché dɔ di k'a sɔrɔ a ma contrat k'a la. Miliyari 9 dɔ o marché bɛ t'o de la. Fangakɔrɔ min tun bɛ yen nɔ olu tun ye fɛn dɔ bila kala kan ko un malien un masque. O wari bɛɛ tun kan ka bɛn miliyari 10 ma mais a yera k'a fɔ miliyari 9 o wari bɔra k'a sɔrɔ contrat ma k'a la. A fɔra fana ko miliyari dɔ b'o sanfɛ o bilala directeur y'o bila banque dɔ kɔnɔna la. Sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ sɛbɛnw kan ka kɛ cogo min a ma b'o sira fɛ. Projet dɔ bɛ yen nɔ o projet Tigi Sɛmɛ Yiri o coordinateur o tun kan ka wari dɔ lasigi o wari bɛ taa a jɔ fo miliyari 30 la o wari o mana sigi o fɛ. I da sera lakana ta fanfɛla ma o nafolo kasabi bɛ se joli ma? Lakana fanfɛla la ne y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wari min tunna o yɔrɔ la Covid kɛlɛ kɔnɔna la o wari bɛ taa miliyɔn 536 ma. Bon o bɛ hôpitaux caman concerné Mako hôpitaux yɛrɛ b'o la hôpital du Mali b'o la Point G b'o la Gabriel Touré fana b'o la région kɔnɔnaw fana la Kayi hôpital b'a la Segu b'a la Kulukoro b'a la Kati b'a la Kolokani b'a la ani yɔrɔ caman. Bureau de vérificateur général ale ye wulikajɔ jumɛn kɛ a ko la? Komi a bɛ deli ka kɛ cogo min gafe bɛ di autorités de ma n'o ye ministre de la justice ye ani présidence la ka taa d'olu ma olu kan ka baara mun kɛ an hakili b'a la k'a fɔ u bɛ n'o baara kɛ parce que n'i y'a jateminɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen sisan olu fana ka kɛlɛ dɔ de ye ka yuruguyurugu k'o kɛlɛ u kɔni u ka kuma b'o yira k'a fɔ u nakun dɔ ye ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ Mali la. Donc u ka baaraba hali ACMI seginna k'a fɔ magistraw ɲɛna ko jamana tɛ se ka jɔ fo ka yuruguyurugu kɛlɛ. Donc ale b'u dɛmɛ u ka baara la fo tɛna u ka baara bali ka kɛ ka ɲa a y'o fɔ magistraw ɲɛna. E yɛrɛ nin waleya in ye cogo di? Ko ɲuman tɛ ni wari ninnu filɛ nin ye pour que nin wari fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ télévision na k'a fɔ radio sow la k'a fɔ presse écrite la journaux la k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min. Donc mɔgɔw ye wari de fara ɲɔgɔn kan k'a d'u ma pour que u bɛ se ka bana in kɛlɛ cogo min. Bɛɛ ɲɛ b'a la bana in bɛ ka tiɲɛni min kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔna la. N'a fɔra ko wari farala ɲɔgɔn kan ko o wari fana bɛ du nin cogoya in na o kɔni o ye dabalibanko ye parce que an t'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ se ka se fo nin yɔrɔ in ma k'a fɔ banabaatɔw ka wari wala impact min bɛna bana bɛna impact min se mɔgɔw ma o wari mɔgɔ dama dɔ ka taa o miliyari 50 ta a bɛ kamanagan kun bɔ. An bɛ min jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan u ka fɛɛrɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nin ko in ɲini k'a dɔn pour que ɲangati bɛ se ka kɛ cogo min. Ni tun bɛ tali kɛ Majasa Kaba Jakite la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ ka hinɛ kɔfɛ mɔgɔw la ka hinɛ dugumamaw la. Nafolo min n'a bɛ bɔ fantanw kama n'a fɔra ko olu setigiw n'o ye faamaw ye olu b'o nafolo kɔni ta ni k'o k'u bolokɔnɔfɛn ye Ala ka hakilina ɲuman d'u ma. N'an bɔra ye dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen kɔnɔna na Marabu chauffeur dɔw n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na chauffeur 2 bɔnɛlen u ni na an ka jagokɛla dɔw kɔni n'o ye yiriden feerelaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ko kɔni kɛra gɛlɛya olu ma k'a sababu kɛ yiriden ko ta fanfɛla la an ka jagokɛla dɔw lamɛn. ate confiance di chauffeur mo be slang na na jima fo yi bo ando nga produit périssables de c'est pas des marchandises qui sont garanties donc teliala na chala mobile la fu mobile ka bon jona kan bon attacking kala bon vraiment ama be mo ma ay mo toro ay mo de ko sebe akon jela suga parce que suga era to ya jate ni na jela anga minen chama me mu kanga bo sufela ula kana bon chauffeur be ba ba ko na ko fo so na parce que o dam na mena don parce que couper de route pour les sera en général o dam na mena si ça era toi aggravé là par le fait que ni attaquer ngala ko sanna akala sababu ka chauffeur yere décourager te so ngana chauffeur ki ni be shi namanda abe gere sama bala fana be ni ne fere ka yara kan da yirme de yinuna no mana abe gere balla sama baram fitini bimbe yanno o bo gere na fana ya takiro ba fa ko minega gere sani yere anu chamo baraki mais munu mo le vraiment mutu do mais ni mo mina fi ni gele do soro amna fa yere so ma famia vraiment mu won ngara digira na vraiment digira na yere ma bu gere so basa abula sira ga na fi ya abe gere la san yere mo basa na bin ton le bolo ubuna dan ma fi wona fa ni fa su gara we sira ngana vraiment akona ama be mo vraiment ni tume talga nga yiriden ferla dolo ya foto mina ko ni gɛlɛya min ye Marabu chauffeur du sɔrɔ k'o kɛra gɛlɛya ka se olu fɛnɛ ma Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna maa caman kɔni ye kalan kɛ ka tila bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ se ka don bureau kɔnɔ dɔw y'a yira k'a fɔ olu ye kalan kɛ ka tila olu ma sigi ko wɛrɛ la olu ye wulikajɔ ta ka se ka kɛn yɛrɛ ye kɛ u yɛrɛ ye dɔw yɛrɛ y'a ɲɛɲini ka sɛgɛ ka wulikajɔ ta ni ka bɔ so kɔnɔ ka taa baara dɔ ko u yɛrɛ ye maa dɔw ye kalan kɛ ka tila u bɛ baara la bi an ka dɔw lamɛn. Bon me taxi la ka ca ni san 4 ɲɔgɔnna ye bon yani n ka taxi kɛ sari n tilala kalan na n ye DUT de kɛ finance comptabilité
Bon, avant ça, la comptabilité là, BTD en 2004. Bon, après ça, on donne un enseignement de là-bas. Je me suis engagé qu'à ici que pour du soir, donner finance comptabilité que. Bon, mais taxi là, tiens là, ratani ça nani, mais taxi bibina warta là, parce que embouteillage, moi je suis à Nyamana à Tétébougou. Donc pour quitter là-bas, Canada, c'est-à-dire, il sera ça va nani que sera quand. Bah, vraiment, bon, tout taxi nanaka tobe noni. Dieu merci, il sera un débat balo, mais tout le monde fera avec été recette sur. Furuta yi comme hada mnenga école dam na watu ndela dimi na bongo parce que si vini na boga watimna c'est en 94 donc furuta dam na kono na nya na jani mfina ke mbarai meta école la même temps minga furuta ke nimbore école minga munu kan furuta ne alo men munu ko so kan furuta ke mais comme nyai kanon na ndo ya ni sazuke nana ka kokoro tanti fo shanani fo ne bili kokoro nya tante fo shanani ala ma changer janga passer concours là mais yere nana siga fo ni te siro dale mu vraiment ni siro dale vraiment be baro ne bi se fu dala quartier kono be mini doin vraiment yere fu nana kana yoronta kana nga sijoy bo ala barka la nana kana success ra konna boni wa funa kalanti bi kalan yi fembade na fura ko e bora ambe bana city kalan mais ni stress banga ka kalan kata kalan jando ni gali fitini ay ba jora ika arwani ko nana e ko nimbe fo genuine de seni fefe banu barama kasi kalan ke tiski temingira no fe namba fu yana ubega bulamne barado ke mumziku unnafa ubu sumu nafa ubu ren nafa ne kalan jan redi nye duma kalan ke ka chimwanche kalan ke kana université ke ka kala ulu bela jele na ka diplôme ba resto o mangi si ka jamana nyemo ko kono blew ibise ka minki yere farsogo ni ika donko la ibo de kew to ni jamana tan na fara ba soro e kon be se ko do la ko ni bara fin debise la ni min kalan jona o de kan noyima bon ne kumeta chantier kono na bon meno la kuma do la bara u tesoro ay ko dia kono na bursu be soro bursu tesoro kum tane tala dimanche o congé vacances ne beta chantier kono bon ko nani ka wasro kuntejo o de kama comme nana ye ni fenen no warama on fenen taran bara tableau de kan la nyem la bara ni rela nye bara nyini bon nye konguru re do ke mais le kalam ke socio anthropologie akala ngoni lien bani nche parce que bara yani kata ato kala ma fendo ikanga do yere be bokolo mina be boro mina bara minu be ke e kanga so do re la folon socio anthropologie re la normalement e social re e kanga se fendo re la folon yani e kata to kalan fe ne na fa bare sura bi ne ko ne muso furu alhamdulillah bo ni daga bati mama banendo sira koro litme talige malleno ga sharia la munu kalan ke nu bi barawere la bi kanyere baraw ami mi faraniga an shifina gaw na kalan ke ga banama bara sura ngana sigi ga bulo dan singa sokonona anga wuli ga fendo kan yere ni biro kono bara sura la domina amo bara bla meta biro kono ala ga famu nyuma dama na boray sanangoro ba marala dugumbe na wole go konya bla olu kon ya yira ga fo ko chinois do kon be carrière bara la olu ga yoro la goudron bele bo akon kele no degum bade olu ma utu hakem yere ko fo olu ye kubno hake duma o hake ma duma wa mugujugu mi no bi ci u fe ka farabo ko mugujugu ngon mi ga gelala so olu ga so ma so bi ga be ya saka priorité dama anga konya bla ka olame ne to ko sumule dunya aba bade ni ay ko lo mi se amu mamna tede unana ka fo ku ye bonya ke din dugumo ye o ma ka habada bale donc ko yo sara nga ka fo ko yo bele ko furake o ma ke mo ka fo ko ana so chire ko ga ndeme ka kanga so baro ma ke o mena be so le bia ana se ko ba joka ko fo mo no kala sa adigete le ka fo adigete ngoro ngala digete la fa o ma ke mo tra ka digete klima mo joja ata so jamo sa tini adam so ngo tora ajira mo so ba do tora jira nta ko samuya ne be min ko ndara ni ma ka fo fe anta ya nye setanye bulu bare dam ne ra chugo mina mo folo mi na ra se anmo kabina kaliyere do ambere anwo daramine o kema kalokele mbo no na re bwa ka ko o tabole fo mo bere ne mi tabora fo mo bere fo ta te ka fo ko tekede fo maro nyamaria amye ambie fo akono nga oluye anne joroche anto se ka ko bo do tabolo lade olu na ra bare dam ne le ka so chi nga fondala digotede abira joka ko faga demsanun kata do ajira mko saba osara foi mabwasira ne to yawa kante kalere na yan seke ni mingo ko bi joro ira la bi sira kala ka boche mo sitinya suramo anga societe ni mi mache on dai kuma se wora tamye ala yere ko kalere tu nga yoro che ya chi yere ite se sosi kono ni mo perane
mun nana fɔlɔ an bɛnna k'a fɔ ko u bɛna ekɔliso jɔ ka siraba dilan ka dɔgɔtɔrɔso jɔ min fɔlɔfɔlɔ nana o y'o de fɔ mun nana bila o kɔnɔ la olu ye se yira olu ko kuma bɔlen sanfɛ o fantan n'a fɔra ko kuma bɔlen sanfɛ i tɛ se ka fɛn fɔ dɛ ne ye karatakolo wo la ne e y'a fɔ wo bɛ datugu a bɛ datugu e da la i b'i mangun dɛ o de ko dɛsɛ de y'an ɲamuma se ne dɔgɔ ma kɛ dɛ u ye laadu ta ka dɔgɔtɔrɔso jɔ u bɛ ekɔlisow jɔ an ye ka siraba dilan foyi ma foyi kɛ kabakurun bɛ pɛrɛn jusqu'à à peu près 500 mètres sans avertissement dɔ ka ba sara dɔ ka sagaw sara la n'u y'a bɔ min don i sigilen i ka so kɔnɔ f'i ka so bɛ ka dan tani dugukolo bɛ yɛrɛ ni n'i ka dumuni sigi a kuncɛla bɛɛ bɛ kɛ poussière ye n'u ye mugu don ne kaba fana wulila a bɛna bi de a yɛrɛ kabako fɛn dɔ bɛnna ne muso ɲɛ ka yan olu bɛ mugu min don o de fanga ka bon an ko mɔ kɛ dɔbɔ mugu in na n'o ye dɔbɔ mugu la comme ça camion min bɛ wuli ne a bɛ da yɔrɔ surumani na a tɛ taa yɔrɔ jan mais don dɔ yɛrɛ ta kɛra a nana fɔ so kɔnɔ o dugusɛjɛ an taara sini o kama ni kaba sera nin kɔ an bɛna min kɛ an b'o dɔn an bɛna min kɛ an yɛrɛ b'o dɔn ni tun bɛ tali kɛ kɔɲɔbilakaw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka kɔfilɛkɛ ninnu na nin ko la u y'a jira k'a fɔ ko bɛn kun kɛra min yɛrɛ kan yan'u bɛna baara in daminɛ tun y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dugu in wuli ka bɔ yen ka taa yɔrɔ kura jɔ u ye yaasa kɔlɔlɔ kana n'u sɔrɔ nka kɔ mana mɔ kan min kan jɛgɛ kan ka tila o kan ni jɛgɛ ma tila o kan a kuma bɛ caya kuma in kun de y'o ye ala ka bɛn ni basigi nati n'an bɔra ye torokɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ misiri dɔ kɔni bɛ yen o nayibuko kuma kɔni cayalen bɛ kabini kumanijan ɲɔgɔn samasama kun bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen ko baru ko de bɛna kɛ misiri nayibu ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko bi yɛrɛ de k'a kan ka sigi nka misiri fan dɔ maaw kɔni ma sɔn fiyewu sifinaka dɔ Abasi Jakite ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Kunnafonidilaw wele parce que an dusuma kasilen don nin wagati kɔnɔna la vu la situation an bɛ yɔrɔ min na alabato yɔrɔ de don alabato yɔrɔ maloya ko de don k'a fɔ ko fitinɛ bɛ y'a kɔnɔna la i n'a fɔ an ɲɛ bɛ diinɛ wɛrɛ yɔrɔ la cogo min na bɛn b'olu ka yɔrɔ kɔnɔ mɛ an minnu ye silamɛ n'an b'a dɔn ko tiɲɛ b'an bolo n'a fɔra ko fitinɛ de b'an ka misiri kɔnɔ wagati bɛɛ vraiment a tɛ bɛn mɔgɔ si ma n'a sɔrɔ i ye silamɛ ɲuman ye o lahala de kama an y'a ye nkalon bɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ bɛɛ ka ɲɛsin misiri ma n'a fɔ an yɛrɛ ka kuma kɔnɔ an ye min ɲɛfɔ sisan o de la an ka média wele ka na ka ɲɛfɔli k'u ye parce que an balima minnu filɛ nin n'o ye damela kan u donna yɔrɔ caman caman de la ka taa kumaw fɔ kuma minnu bɛ ni sababaw tɛ a b'o lahala la hali n'an bolo to yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ sisan an ye danaya da journaliste kan ka kuma sɛbɛnni na ani vocalu la pour que alhamdulilayi diɲɛ mɔgɔ bɛ se k'an fɛla dɔn cogo min na ko in na tiɲɛ mɛn yɔrɔ in kɔnɔ o fɛnɛ dɔn hakilina kolon de don min n'a bɛ na ni fitinɛ de ye misiri kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ o ma laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo ko in na dɔrɔn misiri in ala ka so de don an bɛɛ ka to an nɔ la ala ka so kɔnɔ ka na an ka alabato ka segin danaya kɔnɔna la sigidalamɔgɔw jɛra ka mɔgɔ minnu kɛ ɲɛmɔgɔ ye olu fɛnɛ danaya ko minnu d'a ma n'o ye nayibu ye an ka tugu o kow la mɛ dɔ kɛna forcément fɔ ne kɛ k'a ye tantɔ parce que n fa tun tɛmɛna sira fɛ i n'a fɔ an ka kuma kɔnɔ n y'a fɔ n'an tɛmɛn'o sira in fɛ misiri a tɛ to tiɲɛ mɔgɔ si ye a bɛ kɛ fitinɛ de min ni bolo se ka lafaga laɲini kɔni sabati la n'a sabatili bala an b'a ye k'a fɔ diyagoya an ka laɲini bɛ sabati sira jumɛn kan parce que an b'a dɔn an bɛ min na an dalen b'a la an bɛ ala ko de la an bɛ to an ka autorité kɔ an dalen b'u la an ka cɛkɔrɔbaw bɛ misiri kɔnɔ an ka alimamu bɛɛ u ye kuma min fɔ an ɲɛna o ye sabali le ka sabati sabali la ka tiɲɛ ɲini an b'o de kan o lahala kan an b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ sabalilen don n'i bɛ tiɲɛ fɛnɛ kɔ i ka laɲini bɛ sabati diyagoya de o ye inshallah ni tun bɛ tali kɛ Abasi Jakite la a y'a fɔ cogo min na ala ka tiɲɛ bange ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye Mali chauffeur ni Senegal chauffeur olu kun fɛɲɔgɔn dɔ kun kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na furugufurugu caman kun bɛ sen na o conseil islamique maaw olu kɔni ye wulikajɔ ta k'a yira k'a fɔ n'a ma ye ko ni furugufurugu nin bɛ sen na olu bɛ se ka wulikajɔ min kɛ k'u seko n'u damayira kɛ o ko la u ye sɛbɛnfura dɔ kɛ ni ka wuli ka se conseil économique social et culturel ɲɛmaaba Yakuba Katile ni ka t'o sɛbɛnfuraw d'o ma sɛbɛnfura in diyɔrɔ la u ka kuma lasela Maki Ba ale ye kuma min fɔ yen nɔ an k'a lamɛn. nka ne ye jamana dɛmɛ ni jamana basigi n'a kolo suma na parce que problème minnu bɛ jamana kɔnɔ bi a ka ca mais anw bɛ diinɛ sira fɛ ko minnu bɛ an bolo de traité o conseil ye sigiba dɔ de kɛ le 31 juillet de Kidala ka ye diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan préoccupation ba minnu bɛ communauté musulmane na bi ni u dilanla a bɛ se ka dɔ fara jamana ka basigi n'a ka kolo suma kan n'a ma dilan tuma na an bɛ siran a dɔw kana na taa dɔ fara jamana ka gɛlɛyaw kan o conseil y'o problème de recensé k'o kɛ document ye problème kɔrɔkɔrɔ don jamana den dɔw bɛ ka olu kɛmɛ cogo dɔ la jamana kɔnɔ bon jamana dun cogo min na bi ni dɔ y'a ye ko ale bi cogo la min jamana mɔgɔ t'ale la n'o tora ka bi bolo wɛrɛ kɔnɔ min di an ye bolo ye c'est pour ça la jamana denw bɛ ka utiliser jamana yɛrɛ contrôle la bi donc mun bɛ se ko bali anw ye sigi caman de ka gundow la ka fɛn caman dɔn ka fɛn caman faamuya. ni tun bɛ tali kɛ o conseil ka kuma lasela ye Maki Ba ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye baɲumantɔ cɛkulu dɔw kɔni ye minɛn dɔw di jɛkulu dɔw ma fo ka taa se kunnafonidila min ka baara ɲɛsin bɛ bɔlɔlɔ matarafali ma minɛn ninnu dira olu ma a kɛnɛ kan
Mabi Touré ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Hibiscus ka laɲini de kun ye nin ye. Hibiscus programme an b'a sigi sen kan wagati min na an ye fɛn caman k'a kɔnɔ. Dɛmɛ caman b'a kɔnɔ. Association fitininw ka dɛmɛ b'a kɔnɔ. Association belebeleba minnu faralen no ɲɔgɔn kan olu ka dɛmɛ b'a kɔnɔ. ONG ka dɛmɛ b'a kɔnɔ. Hali fêtière belebeleba minnu bɛ fɛn na olu bɛɛ ka dɛmɛ b'a kɔnɔ. Bon an y'a ye olu bɛɛ n'an b'olu wele ko société civile classique olu kɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'an b'olu an bɛ se k'olu fana jate société civile fɛ. N'olu ye an b'u wele ko nouveau acteurs mɔgɔ kuraw o ye minnu bɛ baara kɛ ni internet ye ani téléphone ye. Nansarakan na an b'a fɔ les utilisateurs de médias et réseaux sociaux. Donc an y'olu fana ɲini k'u lakodɔn. Donc olu lakodɔnnen kɔfɛ an n'u sigila ka kuma an ye a ye k'a fɔ u kan ka dɛmɛ cogo min na sabu ka d'a kan n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ f'i ka a dɔn i n'a tigi ka kuma k'a dɔn a mago bɛ dɛmɛ min na. U ye dɛmɛw fɔ an ye u mago bɛ dɛmɛ min na. Formation dɛmɛ nasuguya minnu kan ka k'u kunna o formation an y'olu sɛbɛn o ye don dɔ la kuma ye o bɛna kɔfɛ an bɛ k'olu labɛn u bɛna former mais an minɛn minnu mago bɛ minɛn minnu fana na o y'o fana fɔ an y'o marché lancé o minɛnw sanna donc bi an nana o minɛnw de dili la minɛn ninnu ka ca sabu ka d'a kan mɔgɔ ninnu yɛrɛ ka ca parce que mɔgɔ 100 de bɛ mɔgɔ kelen o kelen i tɔgɔ la mɔgɔ 100 bɛ utilisateur de réseaux et médias sociaux mɔgɔ 100 donc mɔgɔ 100 in fana na mɔgɔ 100 bɛ jɛkuluba min na jɛkuluba 2 don o jɛkuluba 2 fana ka minɛnw sanna ka olu fana dɛmɛ o jɛkuluba 2 kelen dɔnni blog ye filanan tɔgɔ ye ko ABM Association des blogueurs du Mali donc olu jɛkuluba 2 ye dɛmɛ sɔrɔ minɛnw caman sɔrɔ u ka tɔndenw fana fo ka se mɔgɔ 100 ma olu fana bɛɛ ye minɛn caman sɔrɔ bon fan dɔ in na ONG olu ye ONG 274 ɲɔgɔn ye olu fana bɛɛ ye minɛn sɔrɔ minɛn ninnu musaka taara fo CFA wari million dɔnni y'a jɛ million 300 la taara fo million 293 ni 3 ni 100 n'a kunkan fɛ donc vraiment jɛ million 300 la donc minɛn nasugu a ka ca kosɛbɛ ordinateur caman b'a la drone b'a la avion fitinin minnu bɛ pan sanfɛ ani téléphone portable caman ni vidéo a ka ca donc bɛɛ m'a ta sɔrɔ bi dɔw de dira jama ɲɛkɔrɔ bi mais a tɔw bɛ ka di sisan hali minnu ma se ka a dili ma ban sisan minnu ma na bi olu ka minɛnw bɛ taa d'u ma f'u sigiyɔrɔ la donc dɔw bɛ Bamako dɔw bɛ région kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Mabi Touré la a y'a fɔ cogo min na ala ka ni ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ bɔlɔlɔ matarafabaga olu ka ɲɛmaa Maliku Konate ale fana tun b'a kɛnɛ kan ale hakilina min fɔ an ka lamɛn. Bi an ye minɛnw sɔrɔ minɛn minnu y'a sɔrɔ an y'a ɲini Union européenne fɛ nin y'a san 2 ye cogo min na ka se k'an ka maaw ka se ka minɛn ɲini ka d'u ma minɛn minnu b'u permettre ka se k'u ka baara kɛ ordinateur ninnu ni ordinateur b'a la ka caméra b'a la ka t'o fara trépied ka micro ani téléphone ani connexion o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka tila nkɔ tuguni k'an ka bureau fana équipé donc an bɛ Union européenne fo ka Hibiscus min ye projet ka se ka a baara kɛ cogo min na an ka maaw bɛ se ka minɛn sɔrɔ ka se ka baara kɛ u ka hukumu kɔnɔna na parce que an y'o de fɔ bloqueur ye fo a ka minɛn ɲɛnama sɔrɔ n'a ye minɛn sɔrɔ a bɛ se ka baara kɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ jamana bɛ lafiya sɔrɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ Maliku Konate la o y'a fɔ cogo min na ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔna na yaasa dɛmɛɲɔgɔn bɛ se ka ta ka se maaw ma cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Juratɛ Jakite mun bɛ bolo. Chef Siriki an bɛ taa Faransi. Jeudi don Faransi président Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ko Faransi wolomasiri taba minnu bɛ Mali kɔnɔ k'olu ye jatigɛ wale tigɛlama minnu bɛ wele ko groupe État islamique Grand Sahara k'olu ye o ɲɛmaaba Adnan Abu Walid al-Ashrawi k'olu ye o faga Sahara kɔnɔna na. O kɔfɛ an bɛ taa Europe. Faransi ni Allemagne ani Amérique olu y'a jira k'a fɔ ko ni Mali ɲɛmaaw sɔnna ka Russie mercenaires wele ka na Mali kɔnɔ k'olu bɛ ka dɛmɛ min don Mali ma lakana hukumu kɔnɔna na k'olu bɛ dansigi o la wa k'olu b'u ka sɔrɔdasiw wele ka segin u ka jamana kɔnɔ. O kɔfɛ an bɛ taa Faransi jamana ɲɛma kalata san 2022 labɛnw bɛ senna Faransi kɔnɔna na républicains bɛnna kan mardi don ko ka lajɛ dɔ labɛn ni maaw ye minnu bɛ fɛ ka don u ka parti la walasa u bɛ se ka candidat dɔ suganti jamana ɲɛma kalata natɔ la. O kɔfɛ an bɛ taa Nigérakaw fɛ yen nɔ Nigérakaw fɛ yen lakanabaliya bɛ ka juguya ka taa fɛ école ta hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko denmisɛnnin maa 1,000,000 tɛna se ka taa école la Nigérakaw fɛ yen ɲina ka sabu kɛ lakanabaliya ye. Chef Siriki an ye mun sɔrɔ bi kɔkan kunnafoni na o dɔ tun ye nin. Juratɛ Jakite y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn an ka jamana ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka lakana sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na.